bo fe ni te mamadu fe ne te fe dinyana mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena amba aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minum bi kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena ala kira bangena gaude alhamdulillahi alkail wa zakkirhum bi ayamillah summa salatu wassalam ala man bu'isa rahmatan lil alamin ambade tevesiri fla la jabaw malikono malikoka ka ofo ka wole yimando sanga ani wati akanyama dalla ka ala tanu ala min ko qur'ana kono ko ka adama don hakli jigi ale ka don bawla ka kishini nema nyini akoke muhammadu rasulullah ka ale min cira dafen bela jinen ka hina koso be wajulu kene kono ambawla doniya ka fo ame kita marala kita dugula mime wele ko fladugu kin kono mime wele ko geni koro islamia demeton jekuluba mimbe na foma jamiyatu ansarudin ulu jera ka maulidu bakene sigi mimbe na arabado février kalo kletanu kononton samba fla ani muga geni koro ka demunu be bamako ani munu be dugu kono ya ansarudin sirafe ye maulidu kene ba mi sigi alislamia jamakulu babora ka kene mi sheria dugutigu meru almamiu dugu notable ni bela jelen bora ku ka bunya makuma anuka nisonja ko yirani kene kono anga je anko sheria nyogon fe ambe silama fu kana baga befu yande gengoroy alian kan fo ka andia do anrero ma baw benayan u bena do ke dugu ma baw kunsine be dugula abeda la ka ko do benali ayame donc geningoro chena muso dunan baw ti kunsi dugu belare utemena dugu chamana ka seyan sawon san u bena kana hakili ira nyogona o koray muyi anka balma ke ka sinji utugu katugu alako utma geningoro chena amuso memmi fo bente roro hina meleke utatme yenkuna utma demsen fara mo bakan ambe kilemina bi silama de kilenana na kadimi ibe alako inke ula kono tala duguba kono tala ite sujiru bi ambe rana bi ibe sutara de pasi tan to lankoro otma demsen ay nye kanu toy anga tugu ala reko ana madem beni nyenedo silama te du nenkungo abe du sugunde la otma mbe do ke cheni musoy silama ne ala ka kanu be du suguna an selen kɔfɛ ala kira kan ka sɔrɔ ka n'an ye sitanɛ gɛn ne bɛ ala tanu ka barika da ala ye ne jɔlen bɛ kɛnɛ in mun kan ne ka kodɔnman jɔ nin kɛnɛ in kan ka tugu n'a la mɔgɔw bɛ sɔrɔ komini in kɔnɔ yan mun ka dɔnniya bɛ ne ta siɲɛ 2 mɛ kow ye ala ka latigɛw ye yanni n ka don kɔrɔfɔ ninnu kɔnɔ n bɛ hakɛto ɲini dunan ninnu fɛ tile in na ne tun ka kan ka ye kɛnɛ kan mais ala y'a kɛ lɔjuru dɔ nana mun y'a kɛ ma se ka kɛnɛ kan n bɛ hakɛto ɲini dunanw fɛ o kama o hakɛto ɲininen kɔfɛ ka a ɲini u bolo u ka yafa ni yafa kɔni kɛra o ka di ne ye kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛ komini min kɔnɔ madina don jamana in yɛrɛ bɛ lahala min na bi an bɛɛ kelenkelenna b'a dɔn ni moriw ye kalan kɛ n'u bɛ an bɛ jɛnsɛn wagati min na an ka dugawu kɛ jamana ye an bɛ lahala min na pour que an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ ka foli di dunanw ma ka f'u ye k'u k'u bisimila ne ka kuma a bɛ dan yan alimami ka foli k'a bɛ dunanw fo mɔgɔ min nana a dɛmɛ kama k'a b'o fo ko k'i bisimila o mana foyi sɔrɔ ani silamɛya tɛ an bɛ ala deli ala ka silamɛya ala k'o taa ɲɛfɛ an dɛmɛbagaw le don
an kun di Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ako hadisa kuno ko al mu'minu lil mu'mini qalbun yani yasudu ba'dahu ba'dan ko mu'mini ya ko mi dol fen jani ambe so jo tugo mi ka biriki da bo kena ka ko be nyogom na tugo mi ko mu'mini ya eleti aywa ko min nana ko ki bismillah kambe kelene adama de ide me magale ko kadiye almami ko ka yira karamugo la ko ki bismillah o ka fen fanya amse ka mina batu wajul jate fen ka fo amse ka barake ni miye ali o tagale ko fe o yi wajul dale assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu geningoro ana kerfe la mini dugu bela jele mo besera ya bon nu nara an feren feya o kera bonya ya mbolo an bela jele kan so jawla ka fara nyon ka famiye ala ko danye ala ni kray ambe bi ala delo de la opma nal nara kambe fuli dawma alka bismillah karamo min nara ka fara yan karamo ka ambe waju lolo de nga klo fami ka da we kuma kurade note doni do be geni gorea imana ke ko ke ba iye doni ke ba de doni ngali bi mi unana amba nyina ofe ube min do ko fo amana fo fene angala men ka baraka noe wode ala sa asaw hakato baka salla sal malima silameu outlina herala ala kan shi herala allahumma rabbi ala ka sini kenya dawma amin ala ka labango nyman dama ala ka hamnango noya la garjigo foni ala ka sini kenya di ala ka sijani kenya di karamo ambena herala ala kan si herala ya rabbi yama ayam wele kene kono adiara nya bunyaram kuma ambe foli di karamo mo ku bismillah ambe kun ya la sona ma ambe kun ala ni kirani sana maula barkaro madam sherifu barkaro ambe kun kenen kono ambe kun assalamu alaikum ngron senesi nyamko ya le ambe nabaga bela jelen fo keren keren ala abe sise amba fo parce que ale islamia ni tutige salo nyep ma kelen foya mbe siga kambi ngoni wajuli be sigi domi atumbike gakoro ngomme lonale anteku ni tereng antekunya ngambi tabolo tantrenga ala ni ne fa sababula abe ala ka nyaro ode ala sagal sago me aka do amnana alhamdulillah ode ala sagal sago amba fe ka do ke giningoroyi ka do ke maliye an ka se ka be ode ala sagal sago amina baga bela jalen fo o ki bismillah giningoro nta siya fole amsaru ka an wele u ka mauludu keneka kol metru bela jalen tokola ko dinan be ki bismillah fem mun na tola soro kunu wa tola soro jamana ko ni bi chogo mina bi musa kalama katme beka ka do ka jamana pa bi dugu remina ka do ka dugu fene ala sawa sawa o la o foli obidi awma halibi awga dija donin dogomani o de be anfeya don dogomani de wanfeya donc pour que dom ta nyefe kaslama ta nyefe o sake tugo sila fo mo ka soroka ala wada donc o kake o de kadi anye bi angabo o kolongono ambe lon bala kolongono bidi mene lon fa bo akacha ala fe donc ami bo kolongono o la nebe awfo aga baraina halbi awga tesiri ka kala ande men doye ala ka sababu ɲuman kan ye bon an ka foli bɛ an karamɔgɔ fɔlɔ ye n'o ye Sheikh Serifu Usman Madan Haidara an bɛ foli k'a ye kosɛbɛ komi a y'an bila sira min kan an bɛ ka continuer o de fɛ quoi c'est à dire an bɛ foli kɛ Filadugu ka mun bɔra Bamakɔ bon an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen ye ka foli kɛ Filadugu yɛrɛ ye quoi parce que an min bɛ Bamakɔ an nisɔndiyalen don Filadugu yɛrɛ bɛ ka taa ɲɛ cogoya min na non vraiment a ka d'an ye kosɛbɛ parce que karamɔgɔ ka hakilina bɛ ka faamu quoi bon n'a famuna diɲɛ kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ bɛ lafiya an mago b'o de la quoi c'est à dire karamɔgɔ ka laɲini ye min ye dɔrɔn o ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ ka diɲɛ mɔgɔw ka lafiya cogoya min na karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini y'o ye bon an bɛ dugawu kɛ Mali yɛrɛ ye gɛlɛya min b'an kan ala ka wuli ka bɔ an kan kɔnɔguwan min b'an na ala ka wuli ka bɔ an kan parce que nin gɛlɛya in ala de b'a dɔn ala ka wuli ka bɔ an kan
ala k'o kɛ kira n'a bɔnnaw kama sallallahu alaihi o belebele minnu fana bɛ yen karamɔgɔ tɛ yan bi belebele minnu bɛ yan an b'a ɲini u fɛ hali bi u ka kuma jamanadenw kan mɔgɔ caman de bɛ yen an b'a fɔ silamɛya silamɛya nakun ye an ka basigi mais kɔrɔnfɛ kɛlɛ bɛ yen mais anw fɛ yan fitinɛ de bɛ yan den tɛ fa dɔn fa yɛrɛ mago tɛ denw na o de bɛ anw fɛ yan dugukoloko kɛlɛ dugutigi kɛlɛ serifukɛ y'a ɲini an ka kɛ kelen ye jamana in kɔnɔ kɛrɛcɛnw bɛ yan n t'a sidɔnw bɛ yan silamɛw bɛ yan dɔnnikɛlaw bɛ yan an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nka mun na anw dɛsɛra bɛɛ ka kan k'i hakili ɲini hakili jagabɔ o yɔrɔ in kan o de ka di ye ka dɔɔni fɔ o yɔrɔ in na. Nin kɛnɛ in karamɔgɔkɛ de nana nin kɛnɛ in lawuli k'a jɔ a tɛ se ka cayi n'o tɛ nin kɛnɛ in tun ye falatɔ kɛnɛ de ye mawuludu tun bɛ tɛmɛ yan nɔ an t'a dɔn k'a fɔ ko kɛnɛ ɲuman yɛrɛ don parce que jamanajɛ ko tɛ mais ala sɔnna sirifukɛ nana lawuli k'a jɔ a tɛ se kan bi diɲɛ bɛɛ bɛ nin kɛ bi o la tiɲɛ na an bɛ karamɔgɔkɛ fo o la tiɲɛ na an bɛ karamɔgɔkɛ fo a ka hakili ɲuman na karamɔgɔ a n'a ka kalandenw tile ani mɔgɔ tile bɛnna cɛ ani muso la n'i jɛnna ala jɔ b'i la parce que fɛn bɛɛ fɔra sa fɛn bɛɛ kɛra o la an b'a ɲini karamɔgɔ minnu nana bi u ka dugawu kɛ dugu in ye ka dugawu kɛ jamana ye dugu in ala ka bɔsi nkalon na ka di cɛ ma o la gɛlɛya fɛn fɛn bɛ dugu in kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka gɛlɛya in ban gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka gɛlɛya in ban ala ka adamadenw hakilina kɛ kelen ye vraiment an kɔni dusukun kɔntanba don bi filadu gɛnikɔrɔ yan kosɛbɛ kosɛbɛ vraiment ka sababuya kɛ nin kɛnɛ in sigili ye. an ka karamɔgɔ minnu bɔra Bamako Kati ka na wajuli nin kama an b'a ɲini ala fɛ u bɛna min fɔra k'u nɛn sabati hakili la karamɔgɔ dunanw tɛ tuguni n'o ye Bala Jakite ani Mohamed Sangare ka bɔ Kati an b'a ɲini ala fɛ u bɛ dakuya fila min fɔ ala k'a lamɛn kulo min ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ an b'an ka foli bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kun cɛ k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye karamɔgɔ ye ambassadeur de la paix Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara المرشد الداعي إلى الكتاب والسنة صادزي وزارة شريف عثمان مدان حيدرة شيمين أنا سلاميات كيفا كسلاميات بو فرتاليا لا كابون سكريالا كسلاميات كنا ولدينا بشريف عثمان مدان حيدرة لا كاميان بول دوغي دوغيو كلا أما مريرا كلا أما مسوفنا كلا أما يلا في سجين لا كأس سببويه كما جمعنا كلا با آمين toro min bi jamana in kɔnɔ ala k'a yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ ye ni hɛrɛ min bɛ ala ka caman fara a kan ala k'o k'an ye ala kira kama kuranɛ bonya kama alhamdulilahi rabbil alamin wajulikɛla caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ nka an y'an wasa don an karamɔgɔba fila la alhaji musa bala jakite ni ale yɛrɛ ye dugu in den ye a sigiyɔrɔ bɛn bɛ bamako ma a ye laseliba kɛ an ye nin kɛnɛ kɔnɔ fo ka taa se an karamɔgɔ mohamed sangare ka bɔ Kati ninnu fila jɛra ka laseliba kɛ an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Silamɛw an kɛlen kɔfɛ ka tanga ɲini daliba masa fɛ a k'an kisi ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Ni an sindilen kɔfɛ ni setigi ala tɔgɔ barikama ye se bɛ ala min ye. An bɛ ala fo ka ala ko ɲuman dɔn ka ala barikada. Ala min ye an bonya su in na ni kɛnɛw la fusamanci o sigi ye. An bɛ ala fo ka ala barikada ala min ye a nɔgɔya an ma salo an sigira yan an y'a ɲini ala fɛ ko a ka san wɛrɛ jira an na ala sɔnna ka ɲinan jira an na n'an jurumu ka sɔrɔ an ma foyi kɛ ala ye. An bɛ ala fo ka ala barikadaw la ka sɔli ala kira ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a n'a so dunke sanumaw n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu tugura u nɔfɛ sira in ɲuman minɛli la fo ka se lahara ma an b'a deli ala fɛ ni aw wala k'an fara sira ɲuman minɛbagaw kan. An bɛ silamɛ cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ fo ni silamɛya foli ye
n'o de ye ala ka kisi bɛ ne ni aw kan ka deli ala fɛ ala k'an fara ka jɔn kisilenw kan silamɛw sani an ka baara daminɛ an b'an ka dugutigi fo kɔfɛ k'an ka monsieur le maire fo k'an ka alimami ani a kɔjama fo kadiriya ani tijaniya u bonya bɛ an ka kɛnɛ na an ka chrétienw ka fara an ka école maître kan n'an ka madrasa so mɔgɔw ka fara an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw kan ani mɔgɔ o mɔgɔ sen y'a yɛrɛ se kɛnɛ in kan yan i bɔra dugu sen fɛ i bɔra wɛrɛda fɛ i bɔra togoda la a bɛɛ sara bɛ ala bolo ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye o kɔfɛ an karamɔgɔ Ased Sharif Osman Madan Haidara ale min cɛsirila k'a bɛ diinɛ in dɛmɛ an b'a deli ala fɛ ala k'an n'a dɛmɛ ale min y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ in kɔrɔta an b'a deli ala fɛ ala k'an n'a kɔrɔta a n'a ka denbaya bɛ fɛn min fɛ hɛrɛ la diɲɛ lahara ala k'o nɔgɔya n'u ma u bɛ siran fɛn min ɲɛ tɔɔrɔ la diɲɛ lahara ta ala ka don an n'o cɛ ala k'o kɛ ala kɛra bonya kama sallallahu muhammadu mbadenw n'a diyara ala ye ka kɛɲɛ ni tubabu san kalo 2 tile 19 2020 an bi o de la su in na Geninkɔrɔ an karamɔgɔw caman bi tabali la ka daminɛ tabali kunfa kun a bɛɛ ye an karamɔgɔw de an bi an karamɔgɔ a bɛ Sise fo ale ye wuli ka jɔn ni sɛgɛn min kɛ kunungo ala sɔnna bi o dugawu jaabira an filɛ o de kɛnɛ kan a sara bɛ ala bolo ala ka hɛrɛ k'an n'a ye kɔfɛ an ka président Modibo Jalo a ti an fɛ kɛnɛ kan yan nka dusukun bi an fɛ yan a ye bonya min kɛ an ye mawuludu ko in na a sara bɛ ala bolo ala ka hɛrɛ k'an n'a ye aw balimakɛ ani aw jɛɲɔgɔn ala ka diinɛ sira kan Elhaji Musa Bala Jakite ka bɔ Bamako ni an yɛrɛ faso ye Geninkɔrɔ cɛkɔrɔbala ye notable de bɛ ka kuma faso den kɔni Geninkɔrɔ notable de bɛ ka kuma ka bɔ cɛkɔrɔbala ala ka hakili ɲuman d'an ma an faso mawuludu an bi o ta ko sabanan na an b'a deli ala fɛ a ɲɔgɔnna caman bi ala bolo ala k'o jira an kɛnɛman na karamɔgɔw caman bi yan ni ko garibu ka kuma olu ɲɛfɛ kuma donsow sigilen o kuma ma nɔgɔ an bɛ sira ɲini u fɛ ka yafa ɲini faw ni baw fɛ kuma ma nɔgɔ ni gasi min sɔrɔla kuma na o k'o yafa n ye n'a bɛ fɛn jira an ka denmisɛnniya n'an ka dɔnni dɔgɔya don n'an bɛ ala fo ala min sɔnna mawuludu ka sigi anw faso kɔnɔ anw yɛrɛw kana kuma anw ni o kuma ka kan sabu anw faw ma kɛ ka tiɲɛ yan ko bi anw tɛ se ka kuma an mɔkɛ minnu sigira yan olu ma kɛ ka tiɲɛ yan ko bi anw tɛ se ka kuma anw ye halalaw de ye anw bɛ se ka kuma an faso kɔnɔ sabu an faw ma tiɲɛ an mɔkɛw ma tiɲɛ nka i jan don i yɛrɛ la mɔgɔ ka k'i yɛrɛ fɛ o de ka ɲi i ko cogo di k'i yɛrɛ fɛ o de ka ɲi alakira tonso n'a barajuru bɛ Maka nka bi a su bɛ Madina faden juguya de y'a kɛ faden juguya a ma daminɛ bi dɛ a daminɛ kabi kunungo o de kama alakira kumanɔ dɔ bɛ yen a karamɔgɔw b'a hadisa kalan n'a a kɛnɛyara a bɛ n b'i yɛrɛ fɛ de fɔ ko ne Muhamadu bɛ arabu fɛ ko ɲɛ 3
ko ne ye arabu ye kuranɛ jiginna arabu kan na ko alijinɛladenw bɛ kuma arabu kan na an kɔni b'o ɲininka sa ma jahanɛmɛdenw bɛ kuma kan jumɛn na nka n'a kuma kɛnɛyana ne b'i n yɛrɛ fɛ n b'i si fɛ n b'i siya fɛ a b'o de fɔ nka o m'a to yen dɛ faden jugu faso kɔnɔ olu banna la faden juguya kama k'a sɔrɔ a ma danbe tiɲɛ a ma hɔrɔnya tiɲɛ a ma yɛrɛwoloya tiɲɛ olu de banna na k'a gɛn a ye kilo 400 ni kɔ ciba y'o de boli a sen la ka bɔ Maka ka taa Madinɛ talahi fasoden jugu wulila ko f'u k'a faga ala ko bɔ ni n ka diinɛ ala kira bɔra Maka ni Madinɛ cɛ a taamana ka don kulu min kɔnɔ n'i taara Maka n'i ye mɔgɔ ye sanfɛ a bɛ k'i ɲɛna ko tɛrɛ jɛman de cilen bɛɛ talahi ti yɛlɛ ka jigin o don ka fɛn ɲɛ yɛrɛ ye ne taara ala ne Sheriff Usman Madani Haidara sababu a taara ɲɛma dogo ye de faden juguya kama ka laban ka bɔ ka kilo 400 ni kɔ taama bi o de kama faden jugu k'u t'a fɛ Madinɛkaw y'a bisimila o de kama su donna Madinɛ dugukolo yɔrɔ min ka bon ala bolo dugukolo yɔrɔ bɛɛ ye o ye ala kira su danbɛ yɔrɔ min na faden juguya de y'a se Madina ala ka don ani faden juguw cɛ juguw ka janfa wala ka segu yɛrɛw ma sallallahu Muhammadu wa asilamɛw waati bɛrɛ t'an bolo karamɔgɔw ka ca mais an ka ɲinan mawuludu a thème kɛra dubadenw k'a daminɛ kɔrɔ da fɔ tilebi da bani ni kaɲaka dubaden mun farala ɲɔgɔn kan ko silamɛya kunungo fɔlɔ-fɔlɔ min sera anw fɛ yan o de ye maa ka kusa maa ye maa ka bɔ maa ye maa b'i suuli maa ye maa b'i yɛrɛ dɔgɔya maa ye maa bi maa barika ɲini kaburu ziyara bɛ bɛn mawuludu bɛ bɛn ko diinɛ lasuru fɔlɔ-fɔlɔ min don an fɛ o de ye nin ye nka kura-kura min nalen filɛ tile bɔ in na n'o de y'an bɛɛ ka k'a ye cɛ mangusa muso ye muso mangusa cɛ ye o mais ni danga yɛrɛ tɛ o e ko cɛ i ko muso mais mun ne m'a fɔ k'a fila bɛɛ ma ko muso walima k'a fɔ a fila bɛɛ ma ko cɛ e yɛrɛ kuma to ko cɛ ni muso i ye différence créer e bɛ tila k'u kɛ kelen ye cogo di ko cɛ ni muso bɛɛ ka kan ka barika bɔ a ka furu la o la i bɛ kalo 9 min kɛ a bɛ kɛ sɛgɛn gansan ye sabu den foyi ti bɔ muso la muso min y'a kun kɛɲɛ n'a cɛ ye den foyi ti bɔ o la tɛgɛ bɛ sin min na sini sabu u y'an ka jamana in kɛlɛ kunungo ka dɛsɛ a la ka sɔrɔ seli ma daminɛ yan fɔlɔ u y'a sɛgɛsɛgɛ u dɛsɛra anw na mun kama ko farafin muso bɛ cɛ barika ɲini o barika bɛ denw na u kɛɲɛna anw na ni nin de ye nɛgɛ haya tɛ dɛ nɛgɛ haya kun bɛ dilan hɔrɔnmuso de fɛ cɛ t'a dilan ni kɛlɛ cɛya labɛn banna cɛw fɛ i bɛna ba de fɛ ba de b'i bilasira k'i kale ka b'a diri fa ma a bɛ tafe dawolo fara k'a d'i ma n'a ka kalekan ye hali ni si banna i bɛ na i ba b'i ye n y'a sɔrɔ misiri ma jɔ fɔlɔ ni ne kuma anw fɛ yan mais o diinɛ kura in ne nana ni ala tɔgɔ ye silamɛya tɔgɔ da u yɛrɛ kan ka na musow fasa u ka furu kɔnɔ ka den barikama wolo dabila furu kɔnɔ jigi bi da den minnu kan baɲumanw de b'u dilan mais ka na o dabila ka kaburu ziyara bɛɛ kɛ kaburu bato ye ka na kaburu ci yan mais alakira sallallahu alaihi wa sallam yan'a ka fatu a y'a ɲini an ba Aisha fɛ ko n'ale fatura a bɛ fɛ Aisha ka jɛ n'a ye a ka da Aisha ka so kɔnɔ so jɔlen kɔnɔ kira masa fifa y'o ɲini Aisha fɛ Muhamadu e b'a dɔn ko ka so jɔ mɔgɔ salen kunna k'o ye haramu ye e ka tila k'a ɲini tuguni muso fɛ ko n'i sara ko k'i don a ka so kɔnɔ o tuma olu ka limaniya ka bon alakira ta ye sa dɛ ɲankuma olu bɛ kalama ka tɛmɛ alakira kan bamananw ko ni nun bonyana ka tɛmɛ kunkolo kan o y'a tile bana ye
Abubakar Siddiq o y'a ɲini a denmuso fɛ Aisha fɛ ko n terikɛ bi da yɔrɔ min ni n sara n bɛ fɛ ka da yɔrɔ di n terikɛ kɛrɛfɛ Sayyidina Omar o fana y'a ɲini an ba Aisha sɔnna olu mɔgɔ 3 su de bɛ bi an ba Aisha ka so kɔnɔ so jɔ b'u kunna nka n'u nana kaburu ci yan ko kaburu batolaw o dubadenw ne ko sa ko n'an y'an sigi ka ninnu filɛ n'u ye se sɔrɔ don o don an t'an ka Ala bato n'an ka danaya ye tuguni o dubaden hɔrɔnw de farala ɲɔgɔn kan Tijaniyaw ni Kadiriyaw nin bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ minnu jɛmɛnɛ ko Ala ye kelen ye Muhamadu y'a ka ciden ye maa ka kusa maa ye maa bi maa baraka ɲini kaburu ziyara bi bɛn mawuludu bi bɛn olu farala ɲɔgɔn kan ka cɛw cɛ k'u ka ɲɛmaa ye a Seydi Sharif Usman Madani Haidara o groupement de farala ɲɔgɔn kan san o san ni mawuludu bi se sabu o de ye donba ye jamana kɔnɔ min bɛ fêter kosɛbɛ silamɛw bɛ ɲɔgɔn jɛra anw de ka ca parce que anw ye 95% musulmans u ka jate la kɔrɔ anw de ka ca o tuma message dɔ bɛ u bolo k'a passer jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ pour que a ka se ka bɔ o situation kɔnɔ u bɛ message dɔ passer mawuludu kɛnɛ ninnu kan mɔgɔw n'u ka se ka wuli pour que jamana bɛ se ka bɔ nin situation gɛlɛma in kɔnɔ cogo min o ye thème min labɛn i b'a dɔn ko ninnu b'u faso fɛ i b'a dɔn ko ninnu ye faso den ɲumanw ye u ye hakiliw jagabɔ an bɛ thème jumɛn ta bɛɛ y'i ta labɛn nka nana laban min ma n'o ye Bahawudini ye Kɛmaludini Sharafudini min ye bɛnɛ wuli ka jɔ ka jɛngɛnɛ tile ka fililen kanda ka dibilen nɔrɔ ka tiɲɛnen dilan a Seydi Sharif Usman Madani Haidara ale k'u ma k'u k'a kɛ ma'an min ajli al-amni wa-thalami fi mali ma'an min ajli al-amni wa-salami fi mali ko maliyɛn denw Ala ye anw faso kɛ Mali ye an bɛ waso ni maliyɛn denya ye Ala y'an ka ye wa faso wɛrɛ t'an bolo ni Mali kelen kɔ o tuma malidenw diinɛ ko tɛ bilen taabolo ko tɛ bilen ne bi diinɛ na n ti diinɛ ni kɔni ye maliyɛn kɔni ni hɛrɛ nana Mali kɔnɔ a ti maliyɛnw da ni tɔɔrɔ nana a ti maliyɛnw de da o tuma maliyɛnw k'an ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ basigi ni hakilisigi min tun bɛ jamana kɔnɔ ani kisi min tun bɛ jamana kɔnɔ o basigi n'o hakilisigi taara ko an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma basigi ni hakilisigi ani kisi bɛ se ka na cogo di kunungo fandan n'a ka fandanya duguba kɔnɔ ni ma dɔwɛrɛ sɔrɔ buru tanna kɔ i b'o du ka ji min k'i da dɔ ka bitigida la ka sunɔgɔ i hakili latigɛlen kunungo an yɛrɛw denmisɛnnin ni selikalo kun jɔra o y'a sɔrɔ telefɔni ko tile tɛ ni selikalo kun jɔra an ka maakɔrɔbaw kun bɛ mugujɛ de ci a bɛ dɔn ko kalo jɔra mais bi basigi ni hakilisigi min kun bɛ a taara ni mobilitigi bolitɔ walima dɔ bolitɔ yɛrɛ la hali sisan mana ni ka k'a ci mɔgɔw bɛ ɲinɛ ne ka kuma kɔ mun de kɛra ka ni mugu de ma ci a cira ne de la wa a cira jɛni na a bɛna tila ka ci jɛni na masini jate kun fɛn min ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan comme Ala ye maliyɛnw garijɛgɛ o de la pétrole t'i bɔ anw fɛ yan nka Ala kun ye hakilisigi di Mali ma ka basigi di Mali ma ka kisi di Mali ma ko mais o basigi n'o hakilisigi in taara cogo di mais jɔnw ye basigi ni hakilisigi ɲini kunungo ka ko anw nali ɲɛ anw fa minnu ma Ala ko kɛ an mɔkɛ minnu ma Ala ko kɛ o ye boli sɔn yan ka kɔmɔ bɔ yan ka basi sɔn yan ka damu sɔn ka sinzin sɔn ka jufa dun ka gulɔmi mais basigi ni hakilisigi a kun b'olu fɛ yen hakililatigɛlen b'i ka so sabu aw hɔrɔn dama don o waati bamananden ye saya kɔrɔ dɔn k'a fɔ nin ye ne ɲɔgɔnna hɔrɔn ka ɲɔ tigɛlen ye gende kan yan'a kana so ale ka taa muru ye suma na bamanan tun bɛ saya kɔrɔ dɔw ye o tuma i hakililatigɛlen b'i ka so k'u t'i ta suɲɛ
i hakila tigile kumi ka so ko muso ye ndai sabo wati jene de kumi wele bamana fe ko fadento ni ya dun shie kele fe khasasa eti muso soro dugu kele la ibita sadi mata de mvure mabli wa duodu no du de undona ku bi klongeke olu ti muso soro horon ve odugula kama e hakili sigile bi ka so ko de mi wolo ngaso muso fe ndado sabo atina njanfa hakili sigide kuma on ve ya et puis ala yu sutura fene ama kongo ke ku soro abada sabo kongo bi basigi ni hakili sigi che wati bamana kunda do engrais yimunyi utado bin fakala yimunyi abada uti shar dabadon uti mishi dabadon bamana kuma baki ni dabani nguru ni ka dano e ka koro shinya ko saba ka kla ka kata na igende ka bereke ka goshi ka shuru kana so sangulom la nyok mi soro bamana bulo wati samako kunta shiyai moko min kumi soro bake odi kumi wele ko samoko sango gele ya mu soro joko kama ni sango gele ya kungara do moko kelempe na ya kabasi son sambina chokoroba do ko on ma ko ale de kumu ka dugu take ni sango gele ya kera kabadro kumi bani nyine ka dinu mungema bata kumudala akwali kumi kale a jogo de kan yana ka bayin faga ka joli ke boli kan aba fo boli ma mini son ver di mai son ver te kan son ver dia ne son ver ti dore e bolo ka ba kolo ji karabanye mais ni nga baka faga kabine ko do kan gini ni numa do shweni fe na do ma dai ni ndeli me katika farama ndeke fa mbaka tika farama na mbako fe shi kilimpe memi nyina kana ke Allah shweni fe na do ma dai ni ndeli me kan teke fa mbako fe akatika farama na shi kilimpe ngodoni bi mimi vo kana ke bamana ye boli son ka komobo ka jufa du ka glomi o keto fle ki kala jogo ka shweni na nga selibina na anfaka sellat se ka kala abada wal fela na ye baga faka ka joli ka fenga wallahi akundi boy ka sosoro sabina basigni ya ye ko bembe du kono abi mindo bi soro kan mema ka kulenga bi kunyona chena muso ka kulenga bi kunyona ngani kongo na nakaba fabe watimi ibi fokale ko ka dongo do chela ati bu ati korofo ngani kongo na iti ibi ko ka minti do kale ko bologuru ba bonyona se kongo bi kelechi fato na ka fato ya ni kongo ya mna ka ba ka rezo bi fatiu abi majigi demsene fidi no ka duru wala matanyini ka ta dumuni ke na kono fara be rezo perdre kongo mai mala yanga makoro nuva ujoko kama me anna na luka bolso uchi ka komo tu tire ka misri joke fade nyai alhamdulillah masha Allah selaw chayara niko mi mabye ko kafiri wal makafiri de no bisanyona kale wola islam ya kono afabi sela babisili amen basigi ni hakili sigi mi na amwa ka boli sona komo bola nuyo basigi ni hakili sigi nyini nu jogo ala sona ka duma jogo kama ko blaya olu tali an ngam misiri jo basigi kata memuna jogo de chena mara chena fangalente de fambedo jogo chena mara chena ole la shairu do koti ko wallahi ma dawqat biladun bi ahliha walakin bi khulqi sukanu tadiqu wala kwala madushi dako daka ke sengeni nyani kwateba wa madushi daka ke fandani gole kwatiba ama jamana shi daka ke nyani ni nyegwai kwatenya suma soro kwala ma jamana shi daka ko naye munu nga nyegwa ni sengeni gele kwatiba bi khulqi sukanu tadiqu ko nu jogo chena ko gele atiba Allah jekte wati tan labo jogo chena an hakili sigiro kunyero mi odugu bursu ko nay nabi bamako bina kusaya bursu ko nay parce que télé o bora internet ou bi fambe febi
burusuma mɔgɔ ta kɛra fiye dɔ ka ɲɛkisɛ tɔmɔ ye i ko cogo di maa min fiyelen don n'o ye ɲɛkisɛ tɔmɔ o ɲɛ ti kɔmɛ kun o bolo ko mɔgɔw tilala filɛli la ka ban fɛn bi burusi kɔnɔ o ti duguba kɔnɔ talahi o de la kamana guwan nana kɔngɔ nana kɔngɔ ye min nana o taara ni basiki ye mun y'a sababu ye jogow tiɲɛna kabi jogo tiɲɛna an dɛsɛra an balo la an mɔkɛw y'u ka ɲɛnamaya kɛ ka sa gatigi ye kelen ye fila tɛ foroba bi sɛnɛ ale tɔgɔ la jɔnforo bi di tɔw ma ni furu sera min ma a bi furu kɛ ka d'o ma gulɔki ɲuman kelen du bɛɛ bi jɛ o la ni sɛbɛko ciina ne bi ci o la gatigi fɛ a bi bɔ bara kɔnɔ o y'a sɔrɔ kɛso ko ma daminɛ zangu ɲini ka don armoire ko a bi bɔ bara kɔnɔ ka d'e ma e b'i ci o la ka taa du ka o mɔgɔ sɛbɛko la n'i nana i b'a bɔ ka di a bi kuru ka bila bara wɛrɛ kɔnɔ fo maa wɛrɛ ka ci jɔnforo bi d'aw ma foroba ye foroba kelen ye tokuna ye bɔyɔrɔ fila ye gwatigikɛ ka da gwatigikɛ muso ka da musow bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye cɛw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gwatigikɛ ka da la k'aw tɛgɛ ko minɛn kelen kɔnɔ a ti ɲugu ɲɔgɔn na o waati y'a sɔrɔ an tɛgɛ ti ko ni safinɛ ye ko pɔsɔni b'a la walima ko fɛn dɔ b'a la k'a bɛ mɔgɔ faga an kun ti o waati o fɛnw dɔn tɛgɛ bɛ ko minɛn kelen kɔnɔ f'a ji bɛ fin a b'a kɛrɛ dɔ ɲɔgɔn bɛ tokuna kelen kunna k'a dun ji fiɲɛ ye kelen pe du kɔnɔ jiriba kɔrɔ walima k'a bila gabugu kɔnɔ bɛɛ bɛ jigin min o fiɲɛ b'a la o kɔrɔ ye jumɛn ye ko a tanke aw tɛgɛ bɛ don minɛn kelen kɔnɔ tokunan kelen kɔnɔ an hinɛ n'a ti b'a ɲɔgɔn na a tanke aw bɛ ji filɛ falen falen ɲɔgɔn na ji minɛn kelen kɔnɔ aw ti n'a hinɛ ti b'a ɲɔgɔn na sariminɛ n'a sigira ni cɛ tan y'a sigi balimamaw la galama kelen a b'a sɛmɛsɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ n'aw tilala a bɛna barika da totigi a b'a fɔ barika tɛnɛ barika bɛ ala de ye min y'a nɔgɔya ma n k'a d'aw ma anw dar'u kan ka na minnu sera ka kɛnɛ sɔrɔ ka n'u faso lajɛ k'a jira minnu bɛ yan la ko ninnu y'a kɛ k'a ɲa jamana kɔfɛ a b'a yira an na k'a fɔ ni ɲɔ ɲɔ n'a kisɛ timiyara ka na se k'a la a sun ka timi ɲuman de bɛ ɲuman dɔn o la a ye den ɲuman minnu bila ka taa tunga fɛ u taara tugu fa ɲuman dɔ kɔ karamɔgɔ ɲuman dɔ kɔ min n'ale de bɛ gɔlɔnenw tile n'ale bɛ finmanw jɛya ni ale bɛ maa dilan izini walima maa dilan piyɛsi de b'ale bolo n'a y'a don i la dɔrɔn i bɛ ɲa a seyidi sherif usman madan hayidara baw démissionnelen kɔ an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ ale de jɔra olu jɔyɔrɔ la faw démissionnelen ka jɔ olu jɔyɔrɔ la balimayaw tiɲɛni ka jɔ olu jɔyɔrɔ la ka kɛ ɲalikɛla ye ka sinjiw tugu ka balimaya dilan ka jamanaden ɲumanya dilan ka jamanadenw kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'aw tɛ siya kelen ni nin cɛ ɲumanw kun tɛ hali n'an tun bɛ filadugu ye an kun t'a ye nin ye cogo in na an karamɔgɔ bɔra ka maa taabolo kalan o la ne bɛ min fɔ an karamɔgɔw folen kɔ n b'aw faw fo k'an baw fo k'a fɔ lamɛnbaga bɛɛ ye an karamɔgɔw nɔna ko résultat bɔra maliyɛnw résultat bɔra kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi don faw aw ye baara min kɛ a résultat filɛ baw aw jɔra jɔyɔrɔ min na a résultat filɛ karamɔgɔ aw jɔra jɔyɔrɔ min na a résultat filɛ que ça soit i ye arabu karamɔgɔ ye walima i ye école karamɔgɔ ye résultat filɛ nin ye jamana filɛ ba min kan bi an ye min kɛ kunu danfɛn min danna o de falenna o de filɛ nin ye inna allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ala min n'a ko tu n'a ti yɛlɛma ne ni e anw da ye ɲɔsi maasi ye a bɛ mugu bɔ a bɛ ɲɛɲɛ bɔ mɛ ni ala ko
tu ni yɔrɔ in na a ti yɛlɛma ale de ko n'a y'a ye aw ka hɛrɛ falenna ka kɛ bɔnɛ ye aw ka basigi yɛlɛmara ka kɛ basigibaliya ye aw ka ɲɔgɔn kanu yɛlɛmara ka kɛ ɲɔgɔn fɛbaliya ye k'a kana ala jalaki dɛ k'a ye min da o de falenna a ye min da falenna dɛ ne baw ne faw kunu fɛn dɔw tun b'an fɛ yan minnu ye mara dilan mɛ bi olu taara ko ala ko nana mɛ ka sɔrɔ ala ko ma ban olu ma koyi mɛ a kɛcogo de ma dɔn a ma faamu de u tun bɛ min dɔn u y'o de kɛ ne faw ne baw ni bi tiɲɛna an wasora ni kunu ye an ka rétroviseur lajɛ dɛ mun ye kunu ɲa n'o dɔnna o tuma la an bɛna dɔn min ye bi tiɲɛ o tuma la n'an bɛ bi ɲalen fɛ walima n'an bɛ sini ɲalen fɛ o tuma la an ye rétroviseur lajɛ tuma min an ka segin an kɔ ka taa min ye kunu ɲa pour que o ka se ka sini ɲa o la n badenw kunu cɛ min n'o jɔra ala ko jɔyɔrɔ la n'o sabu y'an sigi nin kɛnɛ in kan an b'o ka masala dɔɔnin di aw ma muhammadul mustafa al-mushtaba muhammad bin abdullah muhammad bin amina muhammadul hashimi muhammadul samsami n'o ye abdullahi de min fa tɔgɔ ala ka jɔn kɛ n'a ba tɔgɔ ko hakili sigi ni u ye den min sɔrɔ n'o tɔgɔ ko ala wale ɲuman dɔn walima ala tanu o muhamadu mustafa ale de cira ka na ala ka dugukolo kan bɛɛ lafiya kama hadamaden ni jinɛ pan kamana ni fofondisi kan a bɛɛ bɛ lafiya cogo min ala ye mun de fɔ a ɲɛna mɛ badenw ala y'a mankutu k'a yira an na ko yanni san ka na a bɛ fin a y'a fɔ an ɲɛna cɛ min don a bɔra cɛ min na n'o ye abdulahi an y'o dɔn a bɔra muso min na n'o kɛra hakilisigi y'a cɛ ma an y'o dɔn nin den yɛrɛ fana kɛra fa ni ba dɔnbaga ye parce que a ma kɛ fitiriwale ye a ma kɛ fitiriwale ye ala y'a mankutu ni kuranɛ ye an k'a dɔn o tuma n'an sigira alakira muhamadu ka kɛnɛ kan n'o bi wele ko mawuludu kɛnɛ a ka kan an ka ladigeli kɛ nin belebele in na ala y'o de fɔ lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasan a wasara aw ka muhamadu minɛ ni k'a kɛ ladige fɛn ye muhamadu muso a y'u minɛ cogo min cɛw a y'a musow minɛ o minɛ cogo in na a seko dama yira la muhamadu y'a baw minɛ cogo min o tuma la batigiw a y'a baw minɛ o cogoya in na muhamadu y'a denw ladon cogo min aw minnu ko k'a fɔ k'aw bɛ muhamadu fɛ o tuma a y'a denw minɛ o minɛ cogo in na a k'a denw lamɔ o lamɔ cogo in na a k'a denw ladon o ladon cogo in na muhamadu y'a mansaw minɛ cogo min na denmisɛnw aw minnu faw n'a baw balolen don aw bolo aw minnu kɔrɔw balolen don aw bolo aw minnu ɲɛmɔgɔw n'aw bɛ dugukolo kelen kan o tuma la a ye muhamadu lamɛn dɛ muhamadu ye min kɛ mun kosɔn ka muhamadu ladege ɲɛnamaya ka lafiya ala ye muhamadu mankutu zakallahu aklahu wa kala ma dalla sahibukum wa ma gawa a ko muhamadu min n'i y'a ci aw ma ka aw k'a ladege a ye maa fililen tɛ dɛ wa a ma kɛ maa ye maa min n'a bɛ tugu a ni dɔn a hakili kun ka ɲi a tilala k'a mankutu a ko wa zakallahu lisanahu wa kala ma yantiku anil hawa a ko muhamadu
tun tɛ kuma n'a ni dɔngɔ ye in huwa illa wahyun yuha dutigi a cɛman n'a musoman a kana kuma n'aw ni dɔngɔ ye aw bɛ min fɔ denmisɛnw ɲɛna u tulo b'aw la koyi wa aw bɛ min kɛ denmisɛnw ɲɛna u b'aw ladige dɛ ka d'a kan den bɛ ladigeli kɛ mansaw de la kuma dɔnnaw ko ten ni fa o fa kɛra jɛmɛfɔla ye a ka du kɔnɔ k'o denw bɛ dɔ kɛ o ye wulibali ye o tɛ wuli dɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ jurumanitigi nana ko karisa bɛ yen wa e bolila ka don so kɔnɔ k'a fɔ i den ɲɛna ko n'a nana a fɔ ko n tɛ yen o tuma la i sigi n'a ye dɛ i y'a kala n'i ye batɔɔma bila ka taa a yɛrɛ nɔfɛ don dɔ la i ye nin min kɛ i ka jurumanitigi ɲɛsira ɲɛ na o tuma la a yɛrɛ b'a fɔ batɔɔma ye ko t'a fɔ maa ye ko n tɛ yen i y'a kala kalabanciya la i kuma nɛ kɔlɔsi i bɛ min fɔ denw ɲɛna a kɔlɔsi n'a fɔra k'an jiginna dingɛ kɔnɔ fɛn min y'an jigi dingɛ kɔnɔ muhamadu bɛ na k'an kala o la dutigiw aw kuma nɛ a y'a kɔlɔsi o kuma la kuma bɛɛ man ka fɔ dutigi fɛ kuma bɛɛ man ka fɔ dutigi muso fɛ kuma bɛɛ man ka fɔ ɲɛmaa fɛ kuma bɛɛ man ka fɔ karamɔgɔ fɛ o kuma la ala ye alakira kɛ anw karamɔgɔ ye wa ala yɛrɛ de bɛ k'a lasaniya ni lasaniya cogo in na wa zaka jalisahu wa kala allamahu shadidul quwa a y'a ka jɔyɔrɔ yira ka tila k'a ka tanga yira ka tila k'a yira k'a fɔ ko cɛ min don a b'ale ala yɛrɛ de ka kɔlɔsi n'a ka tanga kɔnɔ n'o ye setigiw ka setigi ye dutigi jɔyɔrɔ dɔ b'i bolo jɔ i ka jɔyɔrɔ in na i ka dutigi ye jɔyɔrɔ yanni k'a to i ka sa ka bɔ a ka dugukolo kan ni ka taa se setigi ala ma o ka jatigiya la e dunankɛ k'a sɔrɔ i ni jatigi man di fanga ninnu bɛ ba dɔ dɔ la wa zaka fuadahu a tilala k'a dusukun k'o tanga dusukun ɲuman tun b'a la mɛ bi an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ sisan dusukun man ɲi ɲɔgɔn ma bilen dɔ bɛ na ni moto kura ye dɔ bɛ na ka na dɔ kɛ mɛ ka sɔrɔ a ŋaniya ye bandigi ye Allahu akbar dusukun ɲuman ta ni walidenw ye ala k'i yɛrɛ ta garanti ni assurance ala ye e min ye dusukun ɲuman ta ni walidenw ye n'i tɛ yen don min assurance min ni ala y'o garanti ye ala b'i denw tanga i taalen kɔ mɛ n'i y'a ɲini bɛɛ ta ka tiɲɛ e yɛrɛ sabali ta tiɲɛ ta bɛ tiɲɛ wa i taalen kɔ kɔ bɛ tila ka tiɲɛ ma kazabal fuadu ma ra'a dusukuntigi min ni ala bɛ k'a kofɔ anw ye i k'a dɔn ko dusukuntigi min don n'a ye min yira k'a fɔ ko nin don siga t'a la n'a ye min siri dusukun na siga t'a la yɛlɛmabali don tɛntɛnbali don wallahi cɛ min don a bɛ min fɔ a da la o de b'a dusukun na ma kɛ zabal fuadu ma ra'a n'a ko ko ni min ye min ye k'a finnen don siga t'a la i bɛ taa sɔrɔ finman mɔnimɔni don dutigi ni lamɛn an jiginna pɔ kɔnɔ mun kɔsɔn an ka bɔ résultat min bɛ yen bi n'o ye bi denw kɛ tan ka d'a kan bi faw de ye bi denw lamɔ bi karamɔgɔw de ye bi kalandenw kala bi baw denw de ye bi den ninnu ye n'an bɛ kule la karamɔgɔw de man ɲɛ karamɔgɔw man ɲɛ dɛ n ko karamɔgɔw man ɲɛ an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ a y'a d'an ma sisan maa taabolo la maa karamɔgɔ fɔlɔ y'i ba ye o a ma fɔ aw ɲɛna sisan ko ka karamɔgɔ sugandi ye mɛ bi est-ce que sugandili in ma to denw yɛrɛ bolo wa mɛ a ye min yira bɛɛ y'a ye a résultat filɛ nin ye bɛɛ ye bɛɛ ka muso furuta ye
ayi muso bɛɛ ye muso furuta ye mais a yɛrɛ la ko bɛɛ tɛ bɛɛ ka muso furuta ye ka d'a ka sagajigi kɔrɔ y'i kunkolo kɔrɔta ka tɛmɛ bamuso la mais e ye mɔgɔ cɛ e ye bamuso ni falimuso bɛɛ don ɲɔgɔn na est ce que i kan ka s'o bɛɛ ma bɛɛ tɛ bɛɛ ka muso furuta ye n'i ka wulu ye n t'a si dɔn minɛ na n ka lajɛ bɛ tile ga i la bi anw dɛsɛra ka taa an ta yɔrɔw la ka d'a kan anw ye tubabuya ta ka arabuya ta ka farafinya bila ka d'a kan anw ɲɛ bɔra olu fɛ walima anw kɛra olu fɛ ka ban an yɛrɛ la ka sɔrɔ anw de ye original ye olu de ye copie billahi anw de ye original ye mais olu de ye copie tuma dɔ n'aw ko ten n'aw sigira baroda la n'a fɔra aw ɲɛna ko bɛɛ k'i yɛrɛ yɛlɛma ko kana sin ka yɛlɛma dɛ a lajɛ jɔnni de bɛna kɛ ne ye ni m'o maa sɔrɔ k'i kan'i yɛlɛma dɛ n'i yɛlɛma ka kɛ olu ye olu ma yɛlɛma ka kɛ e ye e bɛ tunu mais bi a bɛ cogo di anw kɛra arabuw ye Musa Isa Ngolo tora ye Npiya tora ye Nci tora ye Araba tora ye Alamisa tora ye Jiriba tora ye Ɲamanton tora ye Ɲamangolo tora ye mais ka sɔrɔ billahi o tɔgɔ ka di ka tɛmɛ minnu bɛ ka d'an fɛ bi ko kuranɛ tɔgɔ d'o kan a sera an ka kan yɛrɛ fɛ o de la ni ne sigira nin kɛnɛw kan n'o ye mawuludu kɛnɛ ye n bɛ nisɔndiya ni nin kɛnɛw sigilen ye ka d'a kan a bɛ n hakili jigin min na o de ye kira sallallahu alayhi wa sallam a mamuso la min ye seyidina ismaila ba ye o bɛ sin k'an hakili jigin an ka belebele la a seyid sharif usman madani bahawu dini kɔnɔ ka d'a kan nabila ismaila ba ye farafin de ye o de la n ko farafinw dɔnni de dɔgɔyara anw na parce que an m'an ka dɔnniw di ɲɔgɔn ma anw kɔkanna kɛra an kɔnɔna ye o kɛra sababu ye ka anw gɛn n t'a si dɔn ye sinon wallahi anw bɛnbaw ye min dilan ka bila anw mɔkɛw ye min dilan ka bila an faw ye min dilan ka bila fa ɲuman minnu m'a tiɲɛ ba ɲuman minnu m'a tiɲɛ wallahi n'an y'olu minɛ bi sini arabuw ni amɛrikɛnw ni européenw mina anw fɛ yan ka tila ka na dɔnni ɲini anw fɛ cɛw man fisa n'an ye sa ma belebele ya aw ma bahawu dini ale de bɛ wele ko arabu kɛɲɛkɛ hasidiya ka dabila ni n ka diya n'i ye cɛ i tɛ se k'o balisa fo n'i ye dɔ kana ka bɔ n sen na ale ye min kɛ belebele in ye a ka kan an ka maliyɛnya wallahi a se k'a minɛ kɔnɔ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn minɛ ko farafinya ye tiɲɛ ye mun na parce que ni belebele min filɛ an bolo nin ni a ye kuranɛ ta a ye min fɔ kuranɛ ko la arabuw dɛsɛra k'a fɔ makankaw dɛsɛra k'a fɔ an y'an jigi sɛmɛ minnu na ko olu de y'a bɛɛ ye olu dɛsɛra k'a tiɲɛ fɔ o de la bi wallahi ɲɛjɔyɔrɔ wɛrɛ tɛ anw na ni ale tɛ parce que an ko tiɲɛ a y'a sen da mɔkɛ sen da yɔrɔ la o de la minnu y'a ka balimaya n'a ka sinjiya kuma minɛ n'i ye kuranɛ kumakan dɔn i bɛna ye k'a fɔ ko wallahi n'an ye nin cɛ in ka kumakan minɛ ko ɲɛnamaya bɛ lafiya maliyaya bɛ lafiya a kɛra a mɔkɛ de ni aw t'a dɔn bɛɛ b'a dɔn sukaro ka timi mais min b'a fɔ a bɛ n dama dama o y'a da nɛn na k'a lajɛ anw ta tɛ k'a fɔ ko anw bɛ baba jalaki ka sɔrɔ an ma se kɔda la kalanw kɔfɛ de anw gɛrɛla a la k'a ye a bɛ min fɔ a n'a bɛ min kɛ a n'a bɛ ka denbaya minɛ mara cogo min na a n'a bɛ jama mara cogo min na ani hinɛ ni makari min b'a la funasereya min b'a la a b'a fɛ diɲɛ ka ɲa ka se hakɛ min ma anw y'o ye o tɛ kɔnɔdimi ye de o ye ɲɛdimi de ye billahi a kɛra a mɔkɛ ye
o la n bɛ fɛ ka mun de fɔ aw ye farafinya tɛ fɛn gansan ye o la an mɔkɛw n'an tulomasa u ye fɛn dɔw sigi mara kama dugu dɔw la mariko tun bɛ yen tomoko tun bɛ yen fininta tun bɛ yen kɔmɔko tun bɛ yen doko tun bɛ yen o de tun bɛ wele ko ada mais kumakɔrɔmaw de don ne bi a k'a lajɛ n'a sɔrɔla k'a fɔ ko kɔmɔko ɲinina k'a dɔn min bɛ kɔmɔko la n bi da yen don wɛrɛ n bɛna walawala mun sɔrɔ lamɛnbaaw ka faamu sɔrɔ a la kɔmɔko kɔrɔ de ye ko ka kɔn ko ma ka kɔn ko ma ka kɔn ko ma ka ko dilan yanni ko ka na ka ko dilan yanni ko ka kɛ ka ko dilan a bɛna ɲaɲa cogo jumɛn na bɛɛ b'i hakilina di o tuma la min b'a to du bɛ lafiya dugu bɛ lafiya jamana bɛ lafiya. alhamdulillahi rabbil alamin wajulu kɛnɛ in yɛrɛ kuncɛra ni silamɛya donkan layidu 6 min n'ale la baara la maaya bɛ kɛ bonya kɔnɔ diinɛ bi a seyɔrɔ sɔrɔ an ka jɛ an k'o seereya cɛw ni musow u ye nin layiduba in ta ala ye alhamdulillahi rabbil alamin an badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ an ye kita mara la denikɔrɔ silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko jamiyatu ansarudin olu jɛra ka mawuluduba kɛnɛ min sigi denikɔrɔ ka denw minnu sigiyɔrɔ bɛ Bamako ma ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yan ma ansaru sira fɛ u ye mawuludu kɛnɛba min sigi ni ɲinatan in bɛnna tako sabanan ma o de tun ye nin ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn sanga ani waati aw ka ɲamadali la dugawu minnu donna kɛnɛ in kɔnɔ ala k'o kɛ kolo suma ani basigi ye ka don Mali jamana kɔnɔ foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ o ta k'o di silamɛya ɲɛjɔyɔrɔ ani silamɛw ɲɛjɔyɔrɔ ma alil makam a Seyidi Sharif Usman Madani Haidara ko ala k'a ɲɛ mɛn a la shukran lakum fi amanillah. Mami mi kira fene bo fene te mamadu fene te fedinya na mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena abangena amba aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minu mi kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena